الحمد لله القائل في محكم تنزيله: كل أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. أمي على تنوك على بركة دا على من بافوانينا أكا جيكين فين سنما كوننا كفو محمد المصطفى كتشيدي سراتي دوري أسمو سنون كانوا جلنكو كسنغانيني آيين دي سباتيري أني آيين لا وليالي أنكر مغو الشيخ الفاضل ماما فمانتا لارادو أنكر مغو في تنشو هكي لا جيكين كنبسيكي أفه دواو كالانيني صدقاتي بولي كنبسيكي أفه كانيشي سيد رسول محمد المصطفى على صنع ديماشي تملي ومن بنا ديسمبر كالو كليتا أني نانيما زنبا فلا أني مكا أني دورو أنكر مغو الحاج ماما فمانتا أيا كانو kad noro fara noro kan ka do fara kene bonya kan ka sigi kerengerelen ke Fatimatu Zahra alayha salam tokola ka ke tashibla ani duawdo kanyeshi ni muso sanmaima bara nu yere nunduna ni alqur'ane sanmon kalani ani duawu chama kalani an karamogola kawfe o bela jeli ne temelin ko fe an sorola ka nyogon soro wajulu kene konnana blasali kun folo kera an karamogo alusazil fadel kone fe ay nyefoli chama ke anyi Zahraw jogo bawka foka tasi an minu yere yi alul beitu kanubakayi an yere kanga alul beitu la dige chogo mina kerengara ni ala ni muso bayin an ga janga sorole unyamada Fatima tabi tamakana alakira dalen bana glanka ayeba la Fatima tabi ka tamayna fo ale alakira bana gelama kama ayelela namlamna ko Fatima tamanna kan isigi kiniyan fanfe anana sigi ay kuma flafai kuma fola ko ma ne demso Fatima ta ne ka ko bana koyi ne bina ubla mina ta alaka hinena Fatima ta kashira akwa ma ko kana kashi ne talen ko fe yimelin ba ati me ko yibita ni no fe ura to amelin bakela kalu woro ina fo don ba fa chama ya fo tugumina Fatima ta yelela aya fo yodona ka yele sayala ibo yeli manya jondela nonte wallahi anga ya almamu ani anga ya murbaw ni saya usoro ni ala ci yere be furabala roira maula parce que yimi ka manya ikmal mamiana me ala kote ye kele ka almamiya no fe kaso almamiya kungo we bunya dai kaso ala kra ko almamu ma ko ni mami ko kanyen ke almamiya misira wala mazawi ala ka kanu kai anga misiri jolbe mi almamma nyini ami tema woro kan sabla nantara nyefe ko jugu bina fo ko demsonu ko kuma ka gele nka an ga islamai fasadi de o de ato sisa hal mamunu kalalen to lisa do nyina tugun sabla mamun ga do te kamine ibita do nyini fo sheke me flati mine wani ma frati sheke me fan kelena alman ba fi kuna sura kibi so ale daga furu maka so be furu dola alaka klima alaka dama afra ko de ko almamini don bawde alaka nabi mawni cidon ulun nona blade almamu yen karamogoli alaka ramani kede wallahi ala karamani ke na ala kara ko yen ke amu ten kene siga to wala kuma ta dem suma wala karamo wa changer koy ay ala wila ko to ala ko na tabaya ay do bola Fatima to make na tabaya de ama kay fiu furumso ay ala je koy akaw chew bunya Fatima ta anya foya ko kele Fatima to ma dimi ali koro kuma te ka soso ama dima koro di kuma te ka soso anta obi tugudi hal sa na to no anta udimile ma ankoro wa mi sika ta udimile no ankoro alaka hakilima alaka dama ola Fatima ta madima che koro koy ola kuma mina ni Fatima ta tara jonyini na ni alakira masonga jondi ama alakira ifendo di ama namlamne alakira ko ama ko tasu ini ali akata ujija donkodo aka fo subhanallahi wa bihamdihi shempi saba ani saba akafa ko Allahu akbar shempi saba ni saba akafa ko alhamdulillah shempi saba ni saba ko bibla jon nona roni kabako koy nga tali Fatima daga kuma dola kulu kelen ko damine kalika senge bana piu alebi baraka aleti senge soro shempi kono doni kono tabe be odoroni ma iba ke ka dala timilti kelen soro nga oblala jon nona wala iyere fana ki jijawla e furumso miga so ni ba fe icheka barakala takadima me barakala setai ni bi Fatima ta no fe kana wajibi akane
barakala baw munun bolo so ka barakala bila ka cɛ ka baara bɛɛ kɛ Fatumata m'o kɛ dɛ i kɔni bɛ kɛ Fatumata kanubaga ye hakili la ani farikolo la mais dusukun na i t'a fɛ dɛ sabula i tɛ k'a ka baara foyi kɛ yan nali nafa Fatumata ka bi baro nafa i k'i jija ka jogo kelen pe ta Fatumata jogo la nka an ka taa an baw ma an kɔrɔmuso n'an kɔrɔkɛmuso minnu bɛ yan ani an dɔgɔmuso a y'o jija a ka jogo kelen pe ta a ma deli k'a cɛ sɔsɔ sɔsɔli tɛ dɛ a ma deli ka dimi a cɛ kɔrɔ nka k'a fɔ cɛw fana ye a fana ka kɛ hɔrɔn i n'a fɔ Ali dɛ a ye kɛ hɔrɔn i n'a fɔ Ali ko ti cɛba dimi nka n'i bolokuru juguya o b'a dimi dɛ n'aw kɛla hɔrɔn ye ko Ali a furumusow bɛ sabali aw kɔrɔ nka n'aw ma kɛ hɔrɔn ye ko Ali n'u dusu kasila aw kɔrɔ kiyamaw bɛ ɲininka a la dɛ wallahi kiyamaw bɛ ɲininka wallahi ni waliden taga n'i ka so n'i m'a dusu suma kalon kan i bɛ ɲininka dɛ i bɛ ɲininka a la n tɛ kɔn ka don so o ye tiɲɛ ye n ka baara kɛcogo ye mais diɲɛ don o don kiyama jɔn don Ala b'i ɲininka o ye furumuso ka hakɛ ye koyi o ye furumuso ka hakɛ ye tile kelen kelen bɛ se ka mɛn mais diɲɛ don o don i bɛ don 1 heure du matin o ye furumuso ka hakɛ ye o la furumuso ni cɛw fana ye Alakira ladege o la sabula Alakira ko safo kɔfɛ ko baro tɛ yen ko silamɛ ɲuman man kan ka mɛn baro la safo kɔfɛ ne m'a fɔ Alakira y'a fɔ ne m'a fɔ dɛ Alakira y'a fɔ ni safo kun jiginna Alakira kuma fɔ sabama bɛɛ ka t'i ka so n'i b'a fɛ ka baro min kɛ t'o kɛ n'i ka denbaya ye i walilen do ta ka b'u ka so o tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si e dun b'i sen kan depuis yen e t'a dɔn ko hɔrɔnya dɔ tilal'i la n'a sɔrɔ i ye silamɛ yɛrɛ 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 e t'a dɔn ko silamɛya fan dɔ tilal'i la wallahi dɔ tilal'i la belebeleba de tilal'i la wa min tilal'i la n'i ma farati kiyama jɔn do bɛ taa n'e jahanɛmɛ kɔnɔ Ala k'a hakili ɲuman Ala k'a d'a ma o la Fatimata ani Ali tora furu la nin cogo in na nin y'u ka gɛlɛya ban pewu u tora furu la Ala ye den 6 walama den 5 ɲɔgɔn nɔgɔya u ye cɛman 3 n'o ye Alhasan ni Hussein ye dɔw ko ko 2 ni 2 mais u ka kɔrɔ ni ɲɔgɔn ye o kɔfɛ ani Muhsinu o ye denkɛ 3nan ye denmuso 2 o ye Ruqiya ani Zainabu ye o la Alhasan Hussein Ruqiya ani Zainab Ala ye ninnu nɔgɔya ye nka Fatumata ani Ali o ye Alakira ladege yɔrɔ dɔ la ne t'a dɔn ni sisan maaw bɛ se k'u ladege walama kun min anw tɛ se k'u ladege walama kun min na karamɔgɔw tɛ yɔrɔ in fɔ ka caya sabula an y'a fɔ yan k'a caya an bɛ a fɔ ka dan yɔrɔ dɔ la an tɛ tɛmɛ o kan bɛɛ bɛ hakilina ta t'a la an ko Alakira ye Khadija furu san 20 ani san 5 sabu kalo damadɔ dɔrɔn de y'a jɛ san 5 la a ma muso wɛrɛ fara Khadija kan nka kuranɛ aya bɛ Alakira bolo ko muso bɛ se ka furu fɔ 4 mais ani Khadija ye san 25 kɛ ɲɔgɔn ma a ma dɔ wɛrɛ fara a kan munna karamɔgɔ kan ka nin yɔrɔ in walawala walasa maa minnu fana bɛ yen n'u ye muso caman furu ka sɔrɔ a se t'u ye u ka dɔɔni faamuya ko in na san 25 wa den bɛɛ ye Khadija den fɔ n'a kɛra den kelen wa o den kelen fana sɔrɔla jɔnmuso de fɛ Mariyatul Kibtiya n'o ye Ibrahim ye o kɔfɛ o de la n b'a fɔ kuma bɛɛ mais a fɔli man di cɛw ye nka mɛkoro bɛ bɛɛ sagoya la n'i yɛlɛla i dalen don fɛn min na i b'o de fɔ bi n'a sɔrɔ furu sɛgɛn ye 100 o 100 muso 90 de sɛgɛnlen don cɛ 10 sɛgɛnlen don o kɔrɔ b'a jira sɛgɛn min côté 2 bɛɛ mais wallahi anw ka furu dan ye kalo 6 ye an bɛ commencer ka furumuso ninnu tɔɔrɔ kalo 6 i bɛ commencer ka bɔli daminɛ kalo 6 i bɛ commencer ka ban ka tulu san e dun m'a ye don min na o y'a sɔrɔ fa ye tulu d'a ma a y'a mun k'a ɲa kiyama jɔn do kungo b'i da la dɛ o de y'a to cɛ caman ka fantanya o ye muso tɔɲɔni de ye maa o maa bɛ muso tɔɲɔ tigɛ fɛn ye hali n'i kɛra fɛn ye a bɛ ban hali n'i kɛra fɛn ye a bɛ ban o la maa dɔw bɛ yen n'olu ka fɛn banna u t'u miiri Ala la u t'u miiri kira la kira ko tere tɛ yen ko ni tere bɛ sɔrɔ yen hadisa yɛrɛ tɛ hadisa jɛlenba ye nka u bɛ ɲinɛ min kɔ k'a fɔ ko kuma dɔ la e bɛ ka tere ko kuma min fɔ n'i yɛrɛ tere ka ɲi i tɛ bɛn ni muso tere jugu ye dɛ n'i y'i bɛn dɔ ni muso tere jugu ye o kɔrɔ ko dɔɔni bɛ e yɛrɛ tere la o la Ala k'a hakili ɲuman Ala k'a d'a ma Ala k'an kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen n'u ko k'u bɛ Alakira fɛ u b'a ladege Ala k'an kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen n'u ko bɛ Fatumata fɛ u b'a ladege Khadija ye Alakira bonya ka k'a fɛ k'a kanu wallahi fo ka taa fatu o de y'a to Aisha tun bɛ keleya Khadija su la Aisha tun bɛ keleya Khadija su la ka tɛmɛ ɲɛnamaw kan muso tɔ minnu bɛ Alakira bolo ni olu ni Aisha bɛ yɛlɛma yɛlɛma kɛ ayi Aisha tun ma keleya olu la abada Aisha tun bɛ keleya Khadija de la don dɔ la u y'a ɲininka ko Aisha mun na i bɛ keleya Khadija la dun tɛ yan a ko sabula diɲɛ don o don Alakira b'a tɔgɔ fɔ o ye hɔrɔnya ye o ye silamɛya ye o ye Ala ka ciden ye lakad kana fi rasulillahi o ye tiɲɛ ye dɛ n'aw bɛ Alakira nɔfɛ a y'a ladege koyi an ka foyer ninnu tiɲɛna o de ye Mali se nin niveau in ma ye
wallahi o de ye Mali se yan hinɛ tɛ yen tuguni bɛɛ tɔɲɔlen don bɛɛ tɔɲɔlen don alakira tun ye tɔɲɔnikɛla ye anw de bɛ alakira nɔfɛ Fatumata tun ye tɔɲɔnikɛla ye anw filɛ Fatumata ka kɛnɛ kan o la an tɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ dabila an ka kɛ silamɛ ɲuman ye an ka kɛ ladegelibaga ɲumanw ye an k'a lajɛ kitabutigi ye min fɔ an kana k'o ye maa minnu tɛ silamɛya diinɛ na olu ka fisaya ni anw ye la ilaha illallah nin ye malo belebeleba ye n'i ko sisan ko sini sɔgɔma ko bɛɛ ka bɔ n'i ka maalankolon ye aw ka misiriba alimami i b'o tɛgɛ ye dɔ bolo sini sɔgɔmada fɛ misiri alimami i b'o tɛgɛ ye dɔ bolo misiri wulila i b'o tɛgɛ ye dɔ bolo aw ka wajulikɛla a b'o tɛgɛ ye dɔ bolo ka bɔ wa a tɛgɛ b'a bolo tiɲɛ de kan juguya tɛ dɛ a y'a tɛgɛ minɛ kun min na a b'a la o de y'a to n'a fɔra sisan ko jɔn ye dannamɔgɔ ye Mali la walima ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ jɔn ka tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ ma i t'a mɛn maaw da ka ca fɛ ko silamɛw i bɛ silamɛ tanaw de mɛn o ye maloya ko de ye silamɛya la alakira maa o maa donna silamɛya la alakira nɔfɛ a bɛɛ lajɛlen donna de alakira ka jogo ɲumanya kama alakira kɔfɛ sahabaw jogo ɲumanya de y'a tugu tuguru kɔ ka don a la tabiunaw jogo ɲumanya de ye maaw ladon a la bamuruma maaw don a la marifama maaw don a la nenima maaw don a la ka ɲugu maaw la o ma maaw don a la o de y'a to a Sayidi Sherif Usmani Madani Hayidara a ye maa min latuubi maa tɛ na min bɛ se k'a ɲɔgɔn kɛ tuguni maa min bɛ yen ni minisibitigi bɛ taama ka taa fɛ yen a b'a resuwa k'a lamɛn ka tila ka hakilinaw d'a ma k'a bila ka taa so o minisibitigi bɛ taa so ka taa burumusi ta ka tila ka segin ka na ko Hayidara baya jan e b'i ka misiri kɔnɔ e bɛ k'u nɛni u bɛ gɛrɛ e la cogo di e bɛ ka tɛmɛ kare kɔnɔ e n'u bɛ ka bɛn i bɛ k'i ɲɛ cɛ ka fili u bɛ gɛrɛ e la cogo di mɔgɔ min ɲugula i bɛ gɛrɛ o tigi la ayi i tɛ gɛrɛ o tigi la dɛ o la an ka kɛ silamɛw ye silamɛ minnu bɛ yen n'u ye silamɛya faamuya a ɲɛ ɲuman kan an kana kɛ silamɛw ye silamɛ minnu bɛ silamɛya la walasa an ka sudonbaga sɔrɔ o de y'a to maa caman bɛ yen an bɛ kare kɔnɔnaw fa ka terɛnw fa ka seliw su kan an b'an kɔ don dɔrɔn mɛlɛkɛw b'u gosili daminɛ sabula fasadi kun don o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ ya rabi Fatumata Zahra ka nin sigi ala ka kɛ hɛrɛ an ka denbaya ma ala ka kɛ hɛrɛ an ka denbaya ma ni waati in de la an ka kɛnɛ in maabaw bɔra k'u ka nisɔndiya an'u ka bonyakanw lase ka sanga ni ɲɔgɔnna kɛnɛ barikaman sigili ye Fatumata Zahra alayha salam tasibila ani duwawudon kɛnɛ ka ɲɛsin a ma a kɛra nisɔndiya koba ye sigida kɔnɔna na an ka jan ka sɔrɔlenw ɲamada an b'an bangebaw waleɲuman dɔn alhamdulillah minnu tɛ san sɔrɔ ni jurukisɛ tɛ wallahi i y'a mɛn an bɛ jɔ ka micro bi ka kuma o la an y'a sɔrɔ bangebaa dɔw de bolo wallahi dɔw tɛ yen dɔw balonnen don an b'an bangebaw fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra yen an bɛ an sigi yɛrɛ kun an bɛ ala tanu n'o ye ka ala barikada n'o ye Amadu sabu bɛ diɲɛ ko bɛɛ la wallahi a b'a la sababu ko k'an kana to d'a ma an kana ji d'a ma nka an ka hakili to a la n'o o kɛra fɛn caman bɛ dayɛlɛ an ye kɛnɛ in sababu o de ye Alahaji Seku Mahama Famanta ye a ko naba cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada kɛnɛ barikama in kan an bɛ kɛnɛ min kan bi kɛnɛ belebele kɛnɛ min ka bon ni kɛnɛw caman ye yanni an ka se nin kɛnɛ in ma Alahaji Mahama Famanta yanni a ka nin kɛnɛ in bisimila nɛnɛ ma fili ma ɲina ɲinaya a san 34 ye a ye Fatumata Zahra fa a ye jumasu jɔ o ye jumasu san 34 k'a minɛ an dala k'an bila yirimajɔ yan o san 34 in kɔnɔ jumasu kelen t'a la ko min dalila ka bila Alahaji Mahama Famanta fɛ yen ni yasini siɲɛ 111 ma kala ka dalilu caman kala ka la ilaha illallah caman kala ka kulu walaw caman kala ani soluw caman kɛ ala kira n'a so dungo sallallahu alaihi wasallam ka kɔbiɲɛ a y'o sigi nɛnɛ y'a faamuya a bɛ kɔnɔ fɔ nin kɛnɛ in ye kɛnɛ kɔrɔ de ye kɛnɛ kura tɛ
kɛnɛ kura tɛ kɔrɔlen don bamananw ko fali bugɔ o bugɔ a bɛ dakɔrɔ de la fana bahawaden n'a ye nin kɛnɛ sigi Fatumata Zaharaw tɔgɔ la a bɛnna kɛnɛ in mɔɲɛ n'a barika a n'a fanga an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka di jɔni ma Fatuma an yɛrɛw baɲuman n'o ye Fatumata Zaharaw fɛn o fɛn bɛ dugukolo sanfɛ ni maa bɛ mawuludi k'a tɔgɔ la bi a bɛɛ lajɛlen denbaya an y'a cɛ ka di min ma o de ye an ka cɛkɔrɔba ani an ka sirifikɛ ani an ka kutubu n'o ye Basitanden ye ale yɛrɛ furumuso Fatuma Zahara o de ye ko in denba ye ka su in na denbaya da ale ma o ye kɔrɔlen de ye ale b'o kɔrɔ o tɛ bi ko ye ka da mun kan Gajaka ko man di ko kɔrɔ de ka di n'i ye maaw ye ko o ko la yanni a ka ko in lajɛ a bɛ ko in kɔrɔ lajɛ n'i ye ko in kɔrɔ lajɛ nafa min b'a la i b'o de ye o de kama sifɛmuso ɲɛlen don nin kɔrɔ a kɛra kɛcogo kɛcogo a dɛfɛ bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ denbaya bɛ jɔ yɔrɔ yɔrɔ ale jɔlen don n'a ye k'a kɛ Ala kama a kira kama ka da cɛfɛ jumɛn kan a cɛ hɔrɔma kama sifɛkɛ min n'a kɛra yeelen ye diɲɛ bɛɛ ye silamɛya ma diɲɛ bɛɛ Hayidara kɛra yeelen ye diɲɛ bɛɛ dusukun na silamɛya ma o la Seko n'an sigira n'an jɔra ni micro ye f'an ka musokɔrɔba in fo ka musokɔrɔba in barikada k'a wale ɲuman dɔn a ka diinɛ ko la a ka alakira ko la a ka sirifikatu na a ka maabaya la a n'a ka maaba kɛwale jira la hadamadenw na o la k'an ka barikada k'a wale ɲuman dɔn o kuma min donna an da an ka seko fɛ o de ye nin ye n'o tɛmɛna maaba o maaba kɛnɛ in na a cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn an sigira hɛrɛ kɔnɔ ka sigi bonya kɔnɔ bisimilahi rahmani rahim wasalatu wasalamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi al-athhar wa sahabatihi al-akhyar adada namillahi wa ifdalihi استحيلوا ذكر قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات مدى سلامه تغني نيقو على فيك بوشي تانا تورما كسيدني ستيكي تغوي على من ينفر نيونغاني كنا سنمينكا كبوغي على فولا كبركة دقا ولا يماندون o kɔfɛ ka kisi nɛɛma caman ɲini Ala fɛ a k'o kɛ dabɔna sɔn kayira maka Muhamadu Mustafa cɛ kelen tɔgɔ caman o kɔfɛ n'an bɔra yen an bɛ aw fo ni silamɛya foli ye ani badenya foli ani kelenya foli n'o ye Ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ kan an bɛ ka kuma nin yɔrɔ in na an ye kuma min kan nin yɔrɔ in na nka ne peredan dala ne ye n'o ye Yusufu Jakite ye ko ka bɔ kɛ aw fo foli fɔlɔ an b'o kɛ Daliba masa yɛrɛ la Ala min ye bi su in na jira an na an y'an don salo la ko Ala ka ɲinɛ jira an na an kun t'a dɔn fɔ bi don in selen an bɛ Ala fo la ka barikada ka waleɲuman dɔn o kɔfɛ foli filanan an b'o kɛ Sherifu Usmani Madani Hayidara la Turakele Sizafa cɛ min ɲɔgɔn tɛ Ala ka dugukolo guwakɔrɔ bi o sabu kama an farala ɲɔgɔn kan an bɛ foli filanan kɛ o ye foli sabanan ye jumɛn ye o ye dugadenw na dugaden ye n'o ye Mama Famanta ye an b'a fo ni sigiyɔrɔ in na walahi an da ka dɔgɔ a foli la Mama Famanta walahi a bɛ ka baara kɛ ni Ala ka kuranɛ haya min ye maa caman tɛ se ka baara kɛ ni o kuranɛ haya ye masa Alahu Taala de y'a fɔ Muhamadu ye ko Muhamadu ko n'u b'a fɛ ne Ala kɛ k'u fɛ k'u ka tugu ne e bɔnnaw la in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah ko n'o kɛra ne Ala bɛ yafa u ma ka tila k'u sen sabati bilahi an karamɔgɔ bɛ ka baara kɛ ne nin ye bon an ka peredan ko k'i fo k'i barikada i mana kɛ karamɔgɔba ye cogo o cogo taa danga na surunman na ka Ala masɔrɔ
Tellement dangana suruma Sherif Ousmane Madani Hadarado mais e barragé au là wa iye be barragé au là Bogorba Bugula ya fo Karo Bugula na be barragé le de ka compteur là ni ko ki be certificat soro sini billahi ni ti do audience la nak mama famata no fait visuelu bi sira blenya ki sama ngati sigi fota ika o e dangana suruma yi wa ibado ka fo ibe ka barragé fo alakira la alakira de min gada ye debe no Fatumata Zahara ye e be ko do sigi o e kira nye joro yi donc ala nye joro ye o ye alakira yi alakira nye joro ye Sherif Ousmane Madani Hadara yi bo bi Sherif Ousmane Madani Hadara nye joro ye mama famata yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ambe ala fo ka barka da kenen kan ka soli aka kiraba sanuma kan ana ka so dunge sanmo ana ka seba nani no ka dimaya premier ke amdala ka otola me foli di ni kenen sanma bema me krengrene ala kenen sigiba no ye elaji mama famanta yi anga foli baye kaka dantigeli kera chuga mina sigi konona la amatige nyona ne do kedo aya kanu nga ye nin kenen kan kana je ka suina wajuli anga nyinama ya nyogon fe donc mbe ala fo ka barkada ka kramo fe be anga foli ba bela jele ambala ko nga foli buye an kramo no Sherif Ousmane Madani Haidara nga foli baye ka silama bela jele fo mama no nana kenen ka ajaranye ala ka jala ye kenen sigila herela ala ka wuli herela la ili kamunu be di wajuli kamunu be fo kenen kan ala ka meklo dama ala ka annafa naye dien fra laraka alhamdulillah amin naba befu ka be wali mando mali kono mali koka mawo masira nin kene sanuma in kanya anga foli bi abei kerengrema ami joro mina noy groupement ka joro yi groupement communiste après d'amba au Cheikh Alhaji Mama Famantai alhamdulillah kafara anga shirfuka groupement ka joro inaya anga président Cheikh Ahmad Tidiane Diallo alega danga Cheikh Sherif Ahmad Tidiane Haidara ami kuma ni bed da kono nei ni joro inaya ni groupement betogoy alhamdulillah amma fo alhamdulillah karamogo beya ka befo ka be wali mando anga malmatu munum beya anga folibu bey wajulla meno anga folibu bey dakru yankele groupement togola alhamdulillah groupement yere a haklina bora mamina a haklina bora anga nyema mina noye a Sheikh Sherif Ousmane Madani Haidara ale de yalla je jamana bi chogoya mina antisiga tata fiyo fangan tega di nyogoma ikera kadriyai ikera tijaniyai ikera nixbaniyai ikera tabulo ni sonendo amaka fo ma doka kusani doi ma doka boni doi doka ngi shulu ma doi mauludu ko bibe ziyara bibe anga mabo katabo ukaburu la katawasulu ke ukaburu la moma sonendo ma bako haklina ma ko abeka fara nyogon kan uku tege di nyogon ma kadaga bamanango ko ikado ni konokulu jele o de bi bifo ni konokulu jera no bi bifo ola an munu ye tabulo kele anga je anga ke dusugun kele anga ke makele juguya ni farafarali ango o dabla anga tege di nyogoma o haklina bora ale yorola a haklina bola yorola alhamdulillah jeunesse groupement fene wulika job bake krengrema an karamogo Alhaji Mama Famanta communiste konoya karamogo kalite bebeya amma dele ala fe ala ka here kanye shege ala ka me anyefe afene che bamin kanu wallahi sigata ka kanuna
wallahi sigata ga kanuna aya bulokun jɔ shirifu mina aya bulokun jɔ alakira mɔden mina n'o ye ashedi sherifu usman madani haidara wallahi a b'a dɔn ko ale ye tijaniya ye nka a ma sɔn fiyewu k'i bolo bɔ shirifukɛ bolo n'i y'a mɛn ko tijaniya o ye Sheikh Ahmad Tijani de ye o ye shirifu de ye n'i y'a mɛn kadiriya o ye Sheikh Abdul Khadiri de ye o ye shirifu de ye shirifu bɛɛ ye kelen ye a bɛɛ bɛ taa bila jɔn na Fatumatu Zahra El Batul an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka bɔda k'an ye an sigin bɛ Ala min tɔgɔ la bi an b'a ɲini Ala fɛ yarabi sigin a daminɛna hɛrɛ la Ala ka kuncɛ hɛrɛ la o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ sɔli caman ɲini n'o ye nɛɛma ye ani kisi caman Ala k'o kɛ Ahmad El Bashiru kan cɛ min ni Ala ye diɲɛ nɔrɔ ni a bangeli ye cɛ min ni Ala ye diɲɛ lafiya n'a bangeli ye n'a ka laɲini faamula kɔni o la an ti kuma jan kɛ bamananw ko ten anw bɛ siran kuma ɲɛ nka an bɛ kuma sababu kama bamananw de ko n'i ye kuma tigɛ n bɛ maa fila la ko n'i ye kuma di maa min ma n'a ma sɔn ka kuma tigɛlen don o la maa min fana n'i ma kuma d'a ma n'a kuma la kuma tigɛ n b'o la o bamanankan in kama anw na kuma ɲɔn tɛ an b'a dɔn Seku sigilen don a ka kuma minɔgɔ bɛ maaw la anw kumakan caman fɔla yan bi y'ale ka kɛnɛ ye o la an b'i foli fɔlɔ ale yɛrɛ la ale min sɔnna ka wuli ka bɔ a ka so k'a bɛna diinɛ laseli la vraiment o diyala an ye kosɛbɛ an b'a bisimila n'an ka Seku tɔgɔ ye ko kɛnɛ in bɛɛ y'a kelen ta ye n'a ye maa min bila min na o ka t'o la o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ Seku yɛrɛ fo ale min ye kiraw valeur dɔn ale min ye kira denmuso valeur dɔn ka kɛnɛ sigi a tɔgɔ la ka anw yɛrɛ kalan vraiment cɛ o cɛ muso o muso n'i kumana nin kɛnɛ in kan i kan ka Seku fo o la ni an ye Seku fo jama sanuma min bɔla u ka so bɛɛ folen don i tɔgɔ ani jamu la ani bɔyɔrɔ la nka an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di cɛ ma cɛ min sɔnna ka nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a sigilen to a ka so an bɛ foli d'a ma cɛ min sɔnna k'a ka denbaya k'a ka diɲɛlatigɛ k'a bɛɛ di Ala subahanahu wa taala ma Ala fana y'a k'a ye bi an b'a fo ne y'o de fɔ kuma caman n b'a fɔ n ka wajibiyalen don i n'a fɔ i tɛ se ka seli cogo min ka sɔrɔ i ma seliji ta a wajibiyalen don n ka di diɲɛ yɔrɔ wɛrɛ ma mais Mali kɔnɔ yan wajulikɛla tɛ yen min kan ka kuma bi f'i ka serifukɛ fo bari a ye bɛɛ tɔgɔla faama kuma kɛ a ye wajulikɛla fɛn o fɛn kun kan ka wele fangaso la Haidara kelen y'a bɛɛ kuma kɛ n ka jalen bi de i b'a fɔ k'i b'a bara ci a bara cilen selen ma ko n karamɔgɔ don min a bara kolonkolonna k'a bila karamɔgɔ senkɔrɔ wallahi maa caman ma ci a cilen kɔ an yɛrɛ bɛ tabali gosi sisan ko an b'a bara ci o la an bɛ serifukɛ fo n'a bɛ fɔ ale ma ko Bahawuddin Shamsuddin Sharafuddin Muhyil Bai'a Muhyiddin Rafi'u Liwa'i Dini cɛ min sɔnna k'a fɔ musow ye k'u k'u cɛw bonya cɛ min sɔnna k'a fɔ denmisɛnw ye k'u k'u masaw bonya n ko siradala kɔlɔnda de don kɔlɔnba min bɛ sirada la karamɔgɔ ni tatɔ min min i segitɔ b'i min Seyid Sherif Usman Madani Haidara an bɛ an ka foli tugu a ta la wa anw b'a dɔn Haidara y'anw jaabi bari a ko k'ale kanubagaw ale bɛ dugawu k'u bɛɛ ye wa a connectelen don a bɛɛ la an b'a ɲini Ala fɛ a yɛrɛ ka laɲini ye min ye Ala kira ko la yarabi Ala ko nɔgɔya n'a ye bismillahi rahmani rahim Allahumma salli ala al-mabu'us rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli assalamu alaikum ya ikhwatal iman wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah ami ala fo shina ka ala barkada ka ala wale ɲuman dɔn ala min sɔnna ka shina yira ne ni aw la o kɔfɛ an bɛ an ka sababu ɲuman fɔ n'o ye a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye ale min kɛra sababu ye bi anw tɛ siran ka kuma an ka kofiya dɔɔnin na an bɛ Haidara fo k'a ni ce
an b'a deli ala fɛ si ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ni lafiya bi ala bolo ala k'o danna ma o la o kɔfɛ an bɛ usazi fo Sheikh Alhaji Mama Famanta an b'a fo k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn ale foli ti ban mais anw bi ala de fo k'a masa ɲumanw fo olu minnu ye nɔ ɲuman bila anw ye fo ala sɔnna ka anw tugu Alhaji Mama Famanta la billahi mɔgɔ mɔgɔ y'i yɛrɛ sɔrɔ Famanta ka kulu la a dɔn ko ala mago b'i la ayi ne ma ɲɔgɔnna ye nka ala ka dal la billahi ne ma ɲɔgɔnna ye yɛrɛ majigi da y'a ta ye yɛrɛ dɔgɔya da y'a ta ye ka hadamaden bila sira ɲuman kan o da y'a ta ye usayi ala de b'i sara n'i y'a mɛn ko tata masaw kɔfɛ an karamɔgɔ kɔfɛ a Seydi Sherifu Usumani Madani Haidara Famanta don billahi men disi gosi n'a ye ayi a tɛ sɔn ka tiɲɛ dɛ wa ne ni ɲɔgɔnna bɛɛ fo ni ala mi da kunna ja kama dɛ sinon a tɛ sɔn fɛn muso ka tiɲɛ dɛ o la usayi anw ti ka hami dɔn ala de b'a dɔn an b'a deli ala fɛ ala k'a kɛ i yɛrɛ kama hami min b'i la ala k'a wuli sigi min n'an b'a kɛnɛ kan n'o ye alakira somɔgɔ sallallahu alaihi wasallam a taatɔ ya somɔgɔw minnu kalifa a kɔmɔgɔw ma o lahara n bɛ ala ɲininka n'a sɔrɔla a ye somɔgɔw kɛ cogo di n kɔfɛ an bɛɛ b'o kɛnɛ de ka bi a kɛnɛ sababu ɲuman Alhaji Mama Famanta ale de kɛra nin sababu ye Fatimati Zahraw tɔgɔ la o la an bɛ ala fo ka ala barikada ka tila ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye ale min kɛra nin bɛɛ lajɛlen sababu ye an karamɔgɔ y'a fɔ a ka kuma na n'o ye sirifikɛ ye kuranɛ aya kelen min ni o tun bɛ kala kuranɛ kɔnɔ karamɔgɔw fɛ ni bɛɛ b'i kan kɔrɔta n'a ye a fɔcogo ɲuman fara a fɔcogo jugu kan mais an ma kuranɛ aya in nafa dɔn a n'a jɔyɔrɔ dɔn abada fɔ tuma min na Sheikh Sherifu Usumani Madani Haidara n'an y'a ye an ɲɛ na o ye kuranɛ aya jumɛn ye yɔrɔ min na ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku ko silamɛw a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen la a kana fara juruba kelen kɔrɔ ye di silamɛya ye fɛn kelen de ye al-islam o ye juruba kelen ye o tuma na n kɛra tijaniya ye n kɛra kadiriya ye n kɛra shafiya ye n kɛra bolominɛna ye n kɛra bolojigina ye ani n yɛrɛ t'a foyi la mais n'i da m'a la k'i kɔni ye a fa adamaden ye hali n'i tɛ silamɛya kɔnɔ i bɛ mɔgɔya kɔnɔ ko an ka ɲɔgɔn minɛ o ala ka juruba kelen la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i ta kɛ lahara n'an sera ala ma ye ala bɛ bɛɛ sara i ta la ale de nana o sira jira an na n'o ye kuranɛ aya ye an y'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ale laban ɲuman ala k'o di an n'a ma wallahi hali ni jakite ma kuma bilen mawludu kɛra man lam yashkuru nasa lam yashkuru la mɔgɔ mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔw ka ɲuman dɔn hali i tɛ se ka setigi ala yɛrɛ ta n'an ko an bɛ foli kɛ kɛnɛ in kan an bɛ siya kɔnɔ minnu ye suguya kelen olu de bɛ pan ɲɔgɔn fɛ wallahi kuma b'an kɔnɔ mais wagati koronnen don kuma tɛ se ka kɛ anw bɛ mama nɔfɛ mɔgɔw de fo fɔlɔ yanni an k'a yɛrɛ fo n'ala bɛna mɔgɔ dilan a bɛ défense ɲumanw de d'i ma mama kanubagaw ani su diyagoya ye mama kanuni i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu i b'a kanu ɛlɛ mama yɛrɛ ye mɔgɔ ye ala yɛrɛ de ye nin kɛ mama ye mama ala y'a bɛɛ k'i ye i bɛ fɛ ala ka mun de k'i ye tuguni a bɛɛ kɛra o de la ne tɛ fɛ dɔ ka fara a ka baragosi ni baradura kan n'i ye cɛ hakili sigilen tora muso ɲuman b'a kɔ hali ni t'a dɔn
ne bɛ maa musow fo kɛnɛ in kɔnɔna na laseli fanbaw kɛra an karamɔgɔ alusazil fadil abubakar jakite ka bɔ fana ni ale ye jamiyatu ansar dinil islami kulu kɔnɔ laselikɛlaŋana ye ni sigiyɔrɔ bɛlen bɛ fana ma a bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ an ye alul beitu kan fɔ ka taa se fatimatu zahra alayha salam a ka ɲɛnamaya a ye jigiba minnu fa a wolofa ɲuman ye a n'a ye muɲu ani sabali min kɛ an ka janga ka sɔrɔliw ɲɛmada an b'a la fo ka ala barikada kɛnɛ y'a yɛrɛ wasa nin kɛnɛ nɔɔrɔ man ɲi kɛnɛ barika man ɲi jurumu yafa kɛnɛ alamasɔrɔ kɛnɛ kɛnɛ tɛ yen dugukolo kan kɛnɛ min ka bon ka tɛmɛ nin kan an ka maaba minnu fɔlɔla ka kuma kabini a daminɛna an karamɔgɔkɛ ye fatima zahara a ma foyi to kɔ n'a ma min fɔ fatima ka bonyaw la Ustaz Kone a sara bɛ ala bolo o kɔfɛ an ka maabaw an karamɔgɔw an ka sheku an ka sirifu olu bɛɛ bɔra sisan ka fara an balakaw kan ka fara an ka maakɔrɔw kan kɛnɛ in yɛrɛ nafa k'a fɔ i m'a ye dɔnnikɛlaw de kɛlen bɛ ka tabali in kori nin bɛɛ ye an ka dɔnni geturaw de ye kangaraw nin kelen o kelen an balimakɛ Solomani Danbɛlɛ y'a fɔ cogo min n'i bɔra nin kelen o kelen ni mikoro cɛ mɔgɔw b'a fɔ ko mɛ kɛra an kan nka baara boloda cogo kama waati kama Sɛrifu Madani Ayidara y'a ka kalandenw kalan min na o de ye an ka bɛn an ka kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn minɛ ka hasidiya dabila ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ maa o maa ti sɔn ka maa wɛrɛ lamɛn o ye kalanbaa de ye o tɛ dɔnnibaa ye kalanbaa ni dɔnnibaa tɛ kelen ye fɛn saba de bɛ baara kɛ minɛn kelen kɔnɔ hakili o de y'a fɔlɔ ye ale bɛ kunkolo la ale de bɛ kow sɛgɛsɛgɛ ka kow étudier ka sɔrɔ ka lumière bila ka na dusukun na dusukun bɛ sɔrɔ k'a minɛ ka da la o tuma i bɛ taa lahara i t'o bila nka ni dusukun bilara ɲɛfɛ ka hakili kɔn ka da fɛn o fɛn na après kɔfɛ ni hakili nana sɛgɛsɛgɛ ka défaut y'a la dusukun b'a bila i t'a ye dɔw bɛ don silamɛya la ka bɔ a la ale kun dara a la ka sɔrɔ a m'a sɛgɛsɛgɛ de a kana dusu bila hakili ɲɛfɛ hakili de ka kan ka bila dusu ɲɛfɛ a sabanan ye jumɛn ye o ye kalan ye kalan fɛnɛ bɛ yen o ni dɔnni tɛ kelen ye i m'a ye rasulu sallallahu alayhi wa sallama a b'a fɔ ale muhamadu bɔnnaw la tu'allimuhum fa innahum a'lam minkum maa bɛ se k'u kalan sirifu ninnu kira bɔnnaw ayidaraw fatima zahara bɔnnaw maa bɛ se k'u kalan arabukan na maa bɛ se k'u kalan tubabukalan na maa bɛ se k'u kalan kan wɛrɛw la mɛ maa tɛ se k'u dɔnniya silamɛya diinɛ na sabula u y'o dɔn ka tɛmɛ i kan comme fɛn fila don u ɲaaminen don ɲɔgɔn na su kelen tɛ tilabɔ min kɛ arabukan bɛ yen diinɛ bɛ yen fɛn kelenw tɛ o de bana y'an sɔrɔ a kɛra an kɔnɔ komi ala kan yɛrɛ ye arabukan de ye fan taara fɔ sa dɔw taara fɔ ko ni ala yɛrɛ bato bamanankan na ka seli bamanankan na ka ala wele bamanankan na ko baraji t'o la d'accord ni baraji t'a la a ɲana o kɔrɔ de ye ko an ka tɛmɛ n'an ka ala kota ye bamanankan na an ka ɲɔgɔn fanɛni bamanankan na an ka ɲɔgɔn banɛni bamanankan na an ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ bamanankan na o kɔrɔ ye ko jurumu t'o la parce que ni bamanankan ala wele a ala bato ni baraji kɔni ma ye o la jurumu man kan ka ye a ala kota la ba aw bɛ ala miiri ala jumɛn ye n ko a fɔra ko laadiri ala
ala bi so jafa ma wa ala anw e wele bamanangana ka e bato bamanangana ala e ka bako baraji di anw ma mais anw ga ɲɔnde ni bamanangana an ga ala kota bamananga e sona ko jurumu sebe anw ga a kɛra ɲɔn jafa ye dɛ ala ka bo jafa ma ala bi kan bɛɛ mɛn ala bi bato kan bɛɛ la dɔw tununa o bɛ na karamɔgɔ dugawu kan ye i bi diɲɛ dugawu bɛɛ kan ye ala k'i si janya ala k'i kɛnɛya ala k'i garisɛgɛ dayɛlɛ ala k'i hami dilan ala kan'i malo ala kan'i labila n'i tilara n bɛɛ la o karamɔgɔ dugawu kɛ fo i k'a fɔ de rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tant que n'i ma arabu kan fɔ ale bolo dugawu ma kɛ mais kana jigin a na a tununa di a tununa mais e yɛrɛ ye min mais e ma se ka da o la i ma min mais i bɛna da o la cogo di Aïdara ye mun fɔ an ye karamɔgɔ maa maa ye kalanbaa minnu fara ɲɔgɔn kan dɔnnibaw de don kalanbaw dama tɛ dɔnnibaw don olu de bi sɔn ka sigi an ka bi ta di karisa ma an ka sen ta di karisa ma an ka ɲɔgɔn lamɛn karamɔgɔkɛ dɔ tun bɛ ale ye dɔɔni kalan min kɛ i m'a ye ale yadara ale ko ale tɛ maa wɛrɛ lamɛn ko parce que ni dɔnni don ko ale tilar'o la don dɔ la a tora a terikɛ dɔ bɛ dugu dɔ la a tɛmɛtɔ ko a bɛ don ka foli kɛ a terikɛ ka cɛkɔrɔbaw la a ma cɛkɔrɔba sɔrɔ a ye denmisɛnnin fitinin dɔ sɔrɔ du kɔnɔ a y'o pitini ɲininka ko i fa dun pitini ko a ma ko kabakolo fankelen bɛ ka bin n fa taa mɛ n tulo ma don o kɔrɔ aa a ko kabini ala kan da man ni ɲɔgɔn kuma a ko i ba don a ko su ni ɲɛnɛmaw bɛ kɛlɛ la n ba taara olu fara a ye sɛsi ta k'i sigi a ko cɛkɔrɔba bɛ na sɔrɔ yan bi ninnu ka dugu ye dɔnni dugu de ma mina ni cɛkɔrɔba nana a gɛrɛla cɛkɔrɔba la a ye salamu di cɛkɔrɔba ma a ko cɛkɔrɔba ma a ka dugu ye dɔnni dugu ye dɛ cɛkɔrɔba ko i y'o fɔ mun fɛ a ko i den ye fɛn fɔ n ye kabini ala kan da ma a k'i ye a ye mun f'i ye a ko a y'a fɔ n ye n y'a ɲininka n ko a fa dun a ko kabakolo de bɛ ka bin ko a fa taa mɛ n tulo ma don o kɔrɔ n ko a ba don a ko su ni ɲɛnɛmaw bɛ kɛlɛ la ko a ba taa n b'o fara cɛkɔrɔba yɛlɛla a ko i ma kalan de a ko taa don kalan na dɔnni t'i la n'o tɛ nin tɛ dɔnni kuma ye anw fɛ yan a ko denmisɛnnin y'a fɔ i ye de ko a fa taara kuma dugu faamaw fɛ ani dugutigiw ni dugu ɲɛmɔgɔw fɛ olu de ye kabakolon tuloma ye n'u tilenna ka mara kɛ tiɲɛ kan ka hinɛ maradenw na ka mara kɛ ni laadiriya ye ka baara kɛ ni tiɲɛ ye o ye kabakolo jɔlen ye parce que a ka maradenw n'a ka jamanadenw bɛ lafiya komi ni jamana marabagaw ani dugu ɲɛmɔgɔw ani chef de travail baarada ɲɛmɔgɔ n'olu jɛngɛnna ka tɔɲɔni kɛ ka namara kɛ ka jafa kɛ o de ye kabakolo binnen ye parce que jamanadenw bɛ tɔɲɔ a ko a y'a f'i ye ko a ba taara muso dɔ dɛmɛ jiginni de la a ka hakɛ to n'an balakaw ni muso bɛ jiginni na su ni ɲɛnamaw de bɛ kɛlɛ la ni kɛlɛ jara su la ni ba ma to den bi to mais ni kɛlɛ jara ɲɛnamaw la ba bi bɔ den bi bɔ a ko tiɲɛ na ale tun ma kalan ka se dɔnni degere ma ne bɛ n ka karamɔgɔw fo n'an bɔra yen su in na baton a wuli kuma bɛ ɲini ka se n b'a fɔ bɛɛ ye ka suda a k'a ka sɛntiriw ta a k'a ka pilasiw ta a k'a sigi ka sabati batonba bɛna wuli batonba jumɛn sirifula batonba alakira ka denbaya ka baton aidaraw ka baton kira ko masalu ahli bayti fiikum ka masali safinati nuhin a ko ne mamadu ni ne bɔnnaw ne somɔgɔw misaliya dugukolo in kan adamadenw ni jinɛw bolo a bɛ i n'a fɔ nabi nuhun ka kurunba n'i donna a kɔnɔ i kisira n'i ma don a kɔnɔ i bɛ halaki amin o baton an filɛ o de kɔnɔ nin ye baton in tɔgɔ dalen bɛ jɔn na batontigi yɛrɛ fatima zahara albatol ko alijina yiri feere dɔw ko ten ko alijina yiri feere o y'a tɔgɔ de ye alijina yiri feere zahara ko alijina yiri feere e b'a kɔrɔ dɔn wa
akora mi aljina yirishu yiri fere ko te koy bal fatima ta yere de bi ke ka aljina kono na masri aljina yere de machenya halibi fatima ta zahara donné ko aljina kono o ye aljina de masri le o de la fora ko aljina yiri fere do fatima ummu abiha fatima mingera afabai afaba geleya o geleya ye alakira sɔrɔ fatima ni alakira jara k'a bɛɛ ta kisi nɛma b'a ma fatima zahara n'i ko i bi kuma fatima ta zaharaw kan a bɛ i n'a fɔ bamanankan na n'i ko woro n'a fɛrɛ woro n'a fɛrɛ o kɔrɔ ye di fankelen o ye muhamadu ye fankelen o ye fatima ta zahara ye o fɛn fila de nɔrɔlen don ɲɔgɔn na o de bi bɛn maa kelen ma fankelen ye muhamadul mustafa ye fankelen o ye fatumata zahara ye i n'a fɔ woro n'a fɛrɛ a bɛ i n'a fɔ n'i ko tile kelen walima n'i ko don kelen 24 heures a bɛ bɛn su kelen ani tile kelen ma muhamadu yɛrɛ ye o de ye ani fatima a tilefɛla 24 heures n'i y'a tila fila ye fankelen ye tilefɛla ye o ye muhamadul mustafa ye fankelen ye sufɛla ye o de ye fatumata zahara ye alibatol cɛ min n'a kun bɛ wuli k'i jɔ fatima zahara a ma deli ka don fiyewu arasulu kan fɔ kira yɛrɛ ka wuli k'i jɔ a sen barikamaw kan ka fatima zahara kunbɛn bonya bɛ da ye cɛ min ka bɔ ala bolo a ka dali la alijinɛ dara cɛ min kama alijinɛtigi muhamadu cɛ min ma deli ka ala kota fiyewu mais o yɛrɛ bɛ wuli k'i jɔ a sen barikamaw kan ka fatima kunbɛn a bɛ dan ye dɛ o tuma na n'an ye fatumata zahara ka kɛnɛ sigi ni an ye fatumata zahara nɔfɛtigiw n'an ye fatumata zahara bonya an ye an ka kira de labato an tugura muhamadu de nɔfɛ sabu ala ko kuranɛ kɔnɔ in kuntum tuhibuna allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah n'o y'a sɔrɔ aw dalen bɛ ala la ko a bɛ ala fɛ a ye tugu ne muhamadu kɔ bon n'an tugura muhamadu kɔ muhamadu yɛrɛ tugura jɔnni kɔ fatuma zahara fatima bamanankan na a bɛ fɔ de ko kira ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ min kelen kɔ o kɔrɔ ye di a ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ min kelen kɔ o kɔrɔ ye di kira ye den minnu sɔrɔ ala y'a lajarabi ala sɔnna kira denw k'a bɛɛ minɛ a la a yɛrɛ bolo y'a bɛɛ da fatima zahara o de kɛra laban ye kira yɛrɛ taara ka min to a kɔfɛ a bɔnnaw ala bɛna dugukolo sanuya ni minnu ye a bɔnnaw ala bɛna diinɛ sanuya ni minnu ye a bɔnnaw ala bɛna adamadenya sanuya ni minnu ye olu bɔra fatumata zahara de la a ka furuba in sigi kɔfɛ furu min sigi n'a y'a kɛ asadullahi al-ghalibi fɛ Seydina Ali kira dɔgɔkɛ aw bɛɛ b'a dɔn belebelew bɛ furu ɲɔgɔn ma di at-tayyibatu lit-tayyibin kuranɛ ko ten de at-tayyibatu lit-tayyibin ko Allahu Taala ye musobaw de kɛrɛnkɛrɛn k'a di furukɛbaw ma Seydina Ali min ɲɔgɔnna tɛ ala ka dali la fiyewu diinɛ ntulomaya la n ko kira ko ten ko ana madinatul ilmi wa aliyun babuha ko ale mamadu ye dɔnni dugu de ye dɔnni jamana dɔnni bulonda ko aliyu de y'a donda ye aliyu de y'a portu ye nka ko nɛgɛ laban a tile laban i b'o dɔn wa bahauddin jamaluddin sharafuddin nuruddin librasu zaman faridul asri wahidul ahad sayyid sherif usman madan ale de y'a ko nɛgɛ tile ye munna ninnu de bi kuranɛ dɔn sabula munna kuranɛ jiginna muhammadul mustafa de kan an karamɔgɔw ka n'i tɔɔrɔ sa ala ye bɛɛ sɔn i ta la kana jɔ i ta la hasidi sɛgɛnna
alhasudu la yasudu wa insada la yadu kira ko hasidi tike nyema ye uko kira ma ko abito ka kede kira ko wana kera e ko atimana parce que ale nyet ne ma wara ka bonya ala do ma bedi ma kelema ala ya tlaka beta dima besona dola kana joita al fali rek bade bi se ka wotro sama nala min dima ala barkada abi do faraka fena Sayyidina Ali ale de kumbi Qur'ane don ka teme bek parce que Qur'ane jigina olu de ka so jon de bi se ka sokono fe do ka teme so kono mogo ka o teyde don lora sahaba ke dobe ani Sayyidina Ali bena ako Ali mayni here shirawa Ali ko kera ako ngambe yoro mina sisa fitne de kadin che bolla ako wante che fefiu sahaba ke tara Ali no fe Sayyidina Umar no fe ako ta kuma Ali fe a jomen fa Ali kan Umar ko yemungala ako wallahi tado ko ngata Umar blaranya wona na we salamu di Sayyidina Ali aywa Umar ko Sayyidina Ali ma ko chenye mungila Ali ko ina fo chukodi akoy jomba fali kamuna Ali ko ne ko che ko ere ako sisanye nyonvo nyafu ye ni here sira ikoko fitne de kadiye ko waite chen fefi Ali ko e mene nyininga tumba korofi Ali ko Sayyidina Umar ma ko ere te fitne fewa Ali ko Umar ko akale te fitne fe ki te fitne fe ko iti muso fewa kombo fe bon ko ala ko Qur'ana kono ko amuso ya ka fitne di nadi Umar ko nabo chokola mbe fitne fe Sayyidina Ali ko amao ako Umaro ako ere be chen fe wa Umar ko ko ne be chen fe ki be chen fe ko ki ba fe ka sasa wa ko ay kunta fe ka sasa ko bo ala ko Qur'ana kono ko saya sigara de nana ni chen bil haqq Umar ko nabo chokola nere te chen fe nunu de bi Qur'ane don o bi Qur'ane koro don ko ala kambe mu ma ajigina olu de kaso imaye Qur'ane ba fo ala de ba don aka kiraya kakani yoromi ala de ba don kiraya kakani dumi otumana Sayyidina Ali ala sona ale de ye ni muso bayi mara o de kunya ka sotigi Fatima ta Zahara al-Batul kira joli kira ni ani kira dusuku ani kira joli wallahi ala kira madu kira ko ni ma o ma ye Fatima nusoja iya ale Muhammadu nusoja ni ye Muhammadu nusoja ya ala nusoja ni ya ala nusoja ibita aljinana ko me ni ma o ma ye Fatima dusukasi ka Fatima dimi iya ale Muhammadu dimi ni mami ale Muhammadu dimi iya ala dimi ni ya ala dimi ibita yoro jme odonendo otumana shuina odela nya fongo batumba bina wuli no ye kira somogo ka batoyi Fatima domina o ye nyogome tozo takabla kira kungoloka alkabala odon Fatima ta de sorola kana fa deme ka fa défense ta ka fa nettoyer ka kafiru ka nogo che ka bokira ka Zahara aye kira Muhammadu kanu aya deme tumana mina abasanu mai fatura amba Khadija kira jigi faba kira jigi sigiba o fatura kumana mina o yorola amba Fatima ta de jora kira jigi koroka anyeji che ani ka jigi fa angara mogo ni ko ibo yoro kalan kitabu kono iti se ka kalan ka bani nyeji mabo ne kira bora na bina duntu kono akaganga toro ni hujini min soro ni Khadija tu ndanyani demuso saluma inde bi ajigi siki ka hakili siki ka dusu salo ni ale yere bandanyani fade kaganga
denw la sabali ka denw hakili sigi n'u bandanyani ye nka fatimata kɛra denmuso min ye ale de b'a fa hakili sigi k'a fa jigi fa n'ale yɛrɛ bandanyani ye o yɔrɔ ma nɔgɔya o gɛlɛyaw la a wajibiyara sa ala yɛrɛ ka latigɛ la ala kira a ka hijira ka bɔ makka ka taa madina mais a hijira la ka na madina an ba fatimata zahara a ka sɔrɔ ka labɛn sabati ka taa a fa nɔfɛ madina ka taa sigi a fa kɛrɛfɛ a b'a fa hakili sigi a b'a jigi fa b'a fɛ k'a f'u ye degun minnu ye kira sɔrɔ alayhi salatu wasalam ani an ba fatimata jɛra ka degun in bɛɛ de ta foli ani tani o ya aure ta ye aw minnu n'aw tɛ se ka n'aw tɛ ɲininka aw sɔgɔlen to Shirifula TV jabarani na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan nin kun ye an ye yirimajɔ kadɔ Buguni sigida kɔnɔ a Sheikh Mama Famanta ale ka zawiya ba da la ka sanga ni dimanche tɛmɛlen o min bɛnna décembre kalo tile 14 ma san 2024 a Sheikh Mama Famanta iko ladala tashibila ani duwawu don ni sarakati bɔ kɛnɛ bɛ sigi a fɛ tɛnɛnsu ka ɲɛsin Seyidu Rusulima Muhammadul Mustafa ala sɔnna dimanche tɛmɛlen a y'a kanu ka dɔ fara baara in kan ka sanga ni Fatimatu Zahra alayha salam ale ka anniversaire hukumu ye a ye kɛnɛ in kɛrɛnkɛrɛn ka ŋaniya ka a ɲɛsin a ma k'a kɛ tashibila ye a ka muɲu ani a ka sabali a ka wuli ka jɔ fa digi tuguli la a denw lamɔni na furuso kɔnɔ muɲu ka wele bila lasɛlikɛlaw ma u bɛ se ka na ɲɛfɔli kɛ diɲɛ ma an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la ka musoba in ladege k'an ka ɲɛnamaya ɲɛ an bolo ka kisi ani kunnaja sɔrɔ laharajɔ don an bɔra ka ɲinɛn baaraw de yira aw la an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'a kɛ Fatimatu Zahra bonya a n'a karama kama ala ka hɛrɛ jira an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye ala ka kɛnɛ ninnu sigili ani kɛnɛ ninnu seereyali kɛ an bɛɛ lajɛlen ma dalu ye laharajɔ don ala ka kɛ Zahraw bonya kama ka hɛrɛ jiri an ka jamana in ye ka hɛrɛ jiri jamanaden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ka an ka jamanaw bɔ bolo la ani alisilame jamana kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin sigi yɛrɛ sababu ɲuman ma Sheikh Mama Famanta ala ka n'a sara hɛrɛ la a ka alul beitu kanu na a ka diinɛ dɛmɛli la ala ka a bɛɛ lajɛlen sara kɛ aljanna ye ala ka sijan ani kɛnɛya ni labanko ɲuman di an n'a ma haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatima da ye moye ala kila de muso ye